kelen fɔra a ye 2 kɛ Jean-Baptiste ko k'ale bɛ 1 de fɔ kelen de ka ɲi dɛ nka bi a 2 lama tɛ caman fɛrɛ 2 fɔ ye ko caman kɔni kɛra 2 fɔ ye caman kɛra yɛrɛ ko n y'a fɔ n ma fɔ k'a bɛ hɔrɔn kan a bɛ hɔrɔn kan mana kɛ hɔrɔn kan min ye kan 2 fɔ fana don kan 2 fɔ man ɲi ayiwa yala bɛn hɔrɔn na wa hɔrɔnya kɔni tɛ baasi tɛ n'i ko i t'a kɛ i t'a kɛ n'u ko k'a bɛ hɔrɔn kan ye an t'a t'o la n'i ko i t'a kɛ i kan'a kɛ maa bɛ minɛ i dala k'a de ma tuma dɔ la wa jamana in kɔnɔ nka o malo tɛ maa la bilen o hɔrɔn kumakan ye a buran ye ala k'an kunnaja ami kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta k'o ye ami Yusu Jabari Wahidu bɛɛ sɔn masa an bɛ i ka dɔn so fila masa tanu k'a barikada waleɲumandɔn k'o faraw kan rasulu bɛ tanu k'a waleɲumandɔn ni k'a barikada ka laban ka i ka dɔn nɛɛma ni kisi ala k'o jida kan ni ala sɔnna i ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye bakurunba foli la k'an masaw fo kɛrɛnkɛrɛnya la olu sara t'an bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana Yusu foli ni tanu ni barikada mana tɛmɛ an bɛ dugawu k'u ye ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ banakɔrɔ k'olu ban banakura kana si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ ayiwa ka fataw kɛ i ka dɔn k'a fɔ banaw la ni ka jidi kɛ lafiyaw fana na minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu ni banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye ka kanubaa jama fo k'u barikada kulu ye 2 ye nka bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama faso kɔnɔ faso kɔ kan diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i ka dɔn an b'a fɔ k'u ka bisimila u bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min kan o fana ye kunnafoni kɛnɛ ye olu fana bɔ kunnasiri la anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la k'ale minnu daba matarafabaw ka nɔbila sɛbɛn bi ta k'o bama yɛlɛma ni ala ka jɛ ye o kelen kelen sugandira anw fɛ o kumana tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala k'o nɔgɔyaw ye ala se ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛn ni k'a cari suya kɔlɔtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'o nɔgɔyaw fana ye k'i yɛrɛ fo k'i barikada ko tarawele yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli k'a ka kɔri baasi tɛ ba ni dumusɛnw na dɛ alhamdulilayi alhamdulilayi i dun i tɔgɔkɔrɔ i y'a waleya bi dɛ i karabilateliye don yɛrɛ kɛ mɛ i b'a fɔ ko bene intellectuel ninnu voilà c'est ça n kɛ bɛ k'olu de imiter n kɛ bɛ k'olu de imiter hali ni n t'a ye l'imitation de don imitation imitation de original tɛ bon n kɔni bɛ k'a imiter de sabu n tɛ bene nɔ ye ala k'an kunna ja amin mɔrɔ an min ka kɛnɛ a basi t'a la ba ye nɔ a k'a ni baara a i kan ka complet minnu don a n'a fugula ale b'a bɛɛ lajɛlen labɛn k'a bila wala Yusu kɔni i lafiyalen wala Yusu kɔni e kɔni ta ye i k'a dɔn k'oli ye dɔrɔn ta ka tɛmɛ don an bɛ min fo ka waleɲuman dɔn ba ɲini fana ka fo muso ladiri n'o tɛ i ka karabilati sigi cogo ka ɲi dɛ ne dun b'a dɔn ba ɲini de fana b'a siri kabi kelen n b'o kalama dɛ min ye bolobolo kan bɔ an b'o fo k'u waleɲuman dɔn moro a barika an ka ninnu na a barika k'a dɔn min ye an tɔpɔtɔli la kosɛbɛ nɛgɛw karafe a bɛɛ batɔman ne bolo bi jitigi k'a dɔn kɔtigi hali kɔlɔn kɔnɔ jitigi fiɲɛ kɔnɔ jitigi tasale kɔnɔ jitigi jifilenma jitigi e dun bɛ ka nin jama bisa a kana kɛ tondanji tigi ye dɛ sabu tondanji tɛ taa o tɛ woyo o tɛ fɛn bɛɛ o kumunen don tɔ maa si t'o jukɔrɔ ko dɔn a banna moro nu min ye ne tun b'a fɔ ko nun togo sa Usman Togo ni nun togo nana nɛgɛ a b'a bɛɛ kari Usman Togo a ka girin nɛgɛ ma i dɔ kɛ k'ale ma nun ka girin nɛgɛ ma Usman Togo moro ale bɛ fɛn min réalisation ye kosɛbɛ pétrolier den Boubacar Jarabada moro ale kɛn bɛ k'a dɔn ka nɛgɛw minɛ difu la ka carikata fa bɛɛ lajɛlen fɛ Jamadugu Kɛfa ale don Kɛfa Kuale Jamadugu Kɛfa Kɛfa Ladiri sécurité renforcée kana kulonkɛ la dɛ a banna attention a ma ɲi dɛ Kɛfa ye mauvais ceinture noire b'a bolo deuxième dan wa a kɛn bɛ ka kala a si bɛɛ kala a banna close wo karate wo judo wo a kɛn bɛ ka nin bɛɛ dɔɔni kɛ ani cum ni dɔ ma fɛn ɲa ni dɔ ma mago ɲa a bɛ dɔwɛrɛ lajɛ a bɛ dɔwɛrɛ la don e dun tɛ se k'o bɛɛ kunbɛn dɛ Moro namu min ye bisa Awa Keita Madamu Kuyate Gafure Moro a kɛn bɛ k'a n'a cɛ bila Facebook kan awɔ ko c'est la raison de ma vie c'est vrai tiɲɛ de don dɛ awa a jo ye koyi n ko cɛ maa b'i kɔfilɛ fɛn min na n'i y'a ɲini a ka di i ye koyi compliment na an tɛ k'an daw ta nɔ Kuyate fotonin ba o yɛrɛ jɔ bɛ ni ayi an tɛ k'an daw ta nɔ Afrique complet nisɔndiyanen Kuyate jo don koyi kontan ka di koyi a banna an t'an daw ta nɔ ala ka mun diya ala kosɔn Moro a ne mɔ dakurunya kelen a jaso dɛ
kamalani a ka nɔbila kɛ a tɛ segin a tɛ ɲina a n'a ka kalimu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Daki ye Daramani Alu Kɔnɛ daɲɛ kelen kɔnɔ bi a ko tajuru sara ko o bɛ ka kɛ ni maa wɛrɛ ka bolo nɔbila ye tajuru sara ni maa wɛrɛ ka sira ye o y'i ka dɔn ko ni règlement de compte par procuration k'i ka tajuru sara kɛ ni maa wɛrɛ o tumana Yusu fɛn min ye an bɛ waati min na jamana yɛrɛ bɛ bilisa ɲami waati min na nin ye o kɛra maa dɔw ka i ka dɔ sanga ye o kɛra maa dɔw ka dalaminɛ bolomada yɔrɔ ye minnu ka surun fanga dafiriba kɔrɔw la Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u i ka dɔ tajuru saraw k'olu fari da ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u sinaw ye i n'a fɔ politiki maaw ka ɲɛsin maaw ma i ka dɔn k'a fɔ Yusu ko i ka dɔn ko dɔw fana ye diinɛ maa ɲɛmaw ye ko olu bɛ ka i ka dɔn tajuru sara fari da ayiwa ko n'i ka dɔn politiki fɛɛrɛ tigɛlabaa dɔw bɛ yen ko olu fana kɛn bɛ ka o fari de da hakaja ko min y'i ka dɔn k'a fɔ nin ko min filɛ ko bɛɛ kɔni bɛ taa sɔrɔ nin ko in kɔnɔ ka sabu kɛ politiki a bɛ lahala min na an ka jamana kɔnɔ nin waati in na an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na an k'a dɔn k'a fɔ ko min y'i ka dɔn faamuyali o sɔrɔla k'a fɔ ko wolomasiri tabaw k'olu y'u sinaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u bila ni k'u kɛ kɛrɛfɛdenw ye Yusu o fana k'i bɔ yen ko an bɛ nin waati min na hakaja jamana bɛ lahala min na nin waati in na ko fɛn min y'i ka dɔn sɛbɛn dɔ ye ko o bɔra k'o bin maa dɔw kɔ kan k'a jira k'a fɔ ko fanga i ka dɔn jamana a bilisa ɲami ko ŋaniya bɛ olu kɔnɔ ko ka ɲɛsin fanga furancɛ fanga o ma ko olu kɛn bɛ ka bilisa ɲami o ŋaniya siri Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye o kuma ninnu ye a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko a ko kalamaturu kuma ninnu kan ko sabu ko kuma ninnu k'i k'a dɔn ko maa tɛ se ka kalaturu u kan ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma ninnu ka nɔminɛ caman k'a kɛra ni kofɔliw de ye o kofɔliw k'o bɔra i k'a dɔn maa caman na diinɛmaa b'o la fɛn min ye politikimaa ye o b'o la ka taa se minisiri kɔrɔw ma hakaja ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko olu ka kofɔliw de y'a to ni maa kofɔli ninnu minɛna Daki ka fɔ la a ko an jigi b'a kan k'a fɔ ko Asimu Sajo ani Jaw k'u bɛna faamuyali sɔrɔ joona ni ka i k'a dɔn segin u kɔ k'u kan'u yɛrɛ to maaw bolo olu k'u kɛ namugulasogo ye ni k'u kɛ u ka kɛlɛ cɛfarin ye k'u kɛ u ka wulujugu ye k'u su ka kɛ maaw kan ko u ta kɛ i k'a dɔn tajuru sara k'o fɛɛrɛ tigɛ ni olu ka siraw ye k'u ka u farati o k'an jigi b'a kan k'a fɔ k'u bɛna faamu joona joona ni ka i k'a dɔn u yɛrɛ bɔ ni maa masina ninnu bolo minnu ye tajuru sara masaw ye ko u k'u sen bɔ olu senna u bɛna faamu fɛ joona dara ko ten ko an jigi b'o kan Daramani Alu Kɔnɛ Daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye daɲɛ kelen don ani mu an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ bi Yusu ka bidon boli don Moro Ala k'an sutura Ala ka jamana in basi an bɛ jamana ɲuman na ma fɛ Moro a mana kɛ cogo o cogo an bɛɛ lajɛlen de bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'o ka latɛmɛ ka ɲa k'o ka tɛmɛ o tɛmɛcogo la an b'o de ɲini Moro a k'a dɔn i bɔra ka kuma min fɔ sisan fanga dafɛrɛli ko kuma la min ye a k'a dɔn Bubu Sise ani i ka dɔn maa minnu bɛ n'a n'olu minɛna ɲɔgɔn fɛ i ka dɔn Dr Bubu Sise ayi ni maa minnu minɛna ni a ka dɔn n'u jalaki bɛ ɲɔgɔn fɛ i ka kuma ɲana i ka kuma ɲana a ma minɛ dɛ ani maa minnu jalakila ɲɔgɔn fɛ Moro a ka dɔn min ye olu ka kisa a tɛmɛcogo ni a ko kɛcogo min ye a ka don ka avocat kuma na min ye a ka dɔn maa wɛrɛw tɛ min ye Robert Vital Diop ani directeur général Macky Sall fo ka taa se directeur général adjoint agence de gestion du fonds d'État Moro universel i ka dɔn awa min ye o maaw fana minɛna trésorier min ye a ka dɔn Kansa ye Sulemani Kansa ye a n'o Moro i ka dɔn n'o bɔra ye receveur trésor n'o ani Seku Traoré n'ale secrétaire général ye présidence la ani ka dɔn Mamadi Yusufu Bacili n'u b'a wele ko Ras Bacha i ka dɔn awa min ye olu bɛɛ lajɛlen min ye docteur Bubu Sise u kɔni y'a jira k'a fɔ awa ka dɔn ko ninnu ni aw kun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ dibi la o min filɛ nin ninnu ka avocat olu kumana u y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kuma min filɛ nin aw k'a dɔn min ye ko wolomasiri tabaa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'olu kɔni taara ka taa fɔ Bubu kɔ ko aw k'a dɔn maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko sécurité d'État ka cidenw don Moro i k'a dɔn u taalen jogini bɔra la k'o de kɛra sababu i k'a dɔn docteur Bubu Sise i k'a dɔn waati min na aw k'a dɔn a jirala sa nin sɛgɛsɛgɛliw kɛlen ani ɲininkaliw kɛlen ko sécurité d'État maaw kɔni ko k'olu tɛ i k'a dɔn manda man di maa ma ko ka taa i k'a dɔn docteur Bubu Sise min k'a cɛ ka taa n'a ye
moro o min kɛra docteur Bubu Sise i ka dɔn a mi dogo dɔwɛrɛ la koyi maa min si ma dɔn a bɛ ka dɔn n'o ye ko k'i la e kɔni a bɛ ka dɔn i bɛ kɛ gansan ye o de kɔnɔna na sa min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kunnafonidilaw kɔni y'o sigi olu ɲɛkɔrɔ u y'a jira a bɛ ka dɔn min ye nanzara bilen fila b'a la ka taa fara an yɛrɛ ka avocat kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maître Kasimu Tapo Kasimu avocat kolo gɛlɛn don dɛ u b'a fɔ cogo min avocat kolo gɛlɛn don dɛ k'a ye kiri caman k'a y'o ɲɛrɔ tigi ani maître Cheikh Umar Konate i b'a dɔn wa maître Cheikh Umar Konare do ne bɛ Konare in de maître Cheikh Umar Konare Sudɛn fu maa ɲɛmaa kɔrɔ tɛ ayi dɛ o tɛ ni a bɛ to ka débat kɛ Afrika bila avocat Cheikh Umar Konare tɛ wa n ko Sudɛn fu maa ɲɛmaa kɔrɔ kun don wa u m'ale bolo ko sɛbɛnni na ani Madu Kamara awɔ o Sanjana o y'olu bolo bɔ ko olu bɛ ka sɛbɛnni kɛ ko u ka plume ko c'est aiguille ale de y'o ye Cheikh Umar de don ale a yɛlɛ minɛ ka jɛ dɔnkibaru baara kɔ k'i ɲɛsin a ka kalan bolo ma a banna Cheikh Umar kun m'a bila koyi k'u taara ka mobili jeli fɔ Bukasumugu la a m'a bila a balimamuso n'a ba sa degun sera olu ma don min a ko olu t'ale bolo kulon na ko kumana a y'a ko to ta a banna ale y'a di Madu Kamara ma Sudɛn fo Madu Kamara tora k'a fasiri kɛ u wulila fana nɔfɛ a y'a fusaya taama hali sini moro min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nka a kɛra k'a sɔrɔ Burama ye premier ministre ye awɔ o y'a sɔrɔ an ka taa moro maître Tapo ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye u bɛ ka kuma fɔ a ko o kɔni nɔ man ye docteur Bubu Sise nɔfɛ moro k'olu kɔni bɛ se ka min fɔ min ye docteur Bubu Sise ko a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la premier ministre kɔrɔ don ministre de l'économie don a kɔni baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ka taa ɲɛ o bɛ se ka kɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ ko bɛ si basara nka moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu yɛrɛ bolo k'a fɔ ɲangini fɛn fɛn n'o t'an bɛɛ i ka dɔn ka Bubu Sise sɛgɛrɛ ko hali u ka ɲɔgɔn ye min filɛ nin k'a dɔn k'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye ko kabini k'a dɔn docteur Bubu Sise ni k'a dɔn ani Seku tɔgɔ in ka ɲɔgɔn ye ko ma kɛ dɔwɛrɛ la i k'a dɔn Bubu Sise bilalen waati min k'a dɔn Seku min filɛ nin ni ale ye secrétaire général la présidence ye k'o kɔni taara ka taa bɔ Bubu Sise ka foli k'a ye ko kabila Bubu fo maa kelen ma taa fo maa kelen kɔni ma taa fo maa joli taara Bubu fo o fana n'a kɛra o ye maître Tapo a y'a jira k'a fɔ ko ni an ma kɔlɔsi ko an ye wulikajɔ min kɛ 91 min ye k'a dɔn min ka di min ye o k'o fɔ i kana dɔn maa gasi la n'i k'a dɔn min ye ko maaw dana minɛ dɛ moro Fa Makan Tarawele maître Fa Makan Tarawele a ko i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye ka dankari adamadenw na k'o kɛra nin sira ye dɛ hali k'a dɔn secrétaire général la présidence ko yɛrɛ ye magistrat ye ko sariya taabolo la moro k'i k'a dɔn ko man ka minɛ cogo sugu dɔ la i n'a fɔ maa tɔw bɛ minɛ cogo min na moro o kuma min ye k'a dɔn docteur Bubu Sise olu ka avocat kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Bubu Sise k'i k'a dɔn k'a man kan ni jalakili ye a man kan ni minɛni bawo olu ɲɛ tɛ fɛn n'a nɔfɛ fɛn min bɛ k'a dɔn a jira k'a fɔ k'a jalaki don dafasalikɛla ninnu yɛrɛ ko maa bɛɛ bolo la k'a bɛɛ ka sɛbɛn kɔnɔ ye gansan ye ko a bɛɛ langolo a banna ko foyi tɛ sɛbɛn kɔnɔ a banna n'o don k'a fɛn joona ka maaw fɛ a banna y'o walama de ni fɛn fɛn na ni maaw fɛn na a si bi dɔn n'a si dɔnna a tɛ nɔgɔya wa a banna nka a bɛ tan dɛ kuma kɔni sigiyɔrɔma cayara a kuma cayara dɛ a kuma cayara dɛ ala k'an kunna diya amina yarabi amina nin sɛbɛn an ye nin bɔ arc-en-ciel kɔnɔ ayiwa baasi tɛ min ye nouvelle horizon ye Yusu an b'ale ta i ka dɔn siraba lakanabaliya Bamakɔ alala i ka dɔn dongo dɔ wulikajɔw bɛ kɛ nka a bɛɛ n'a ta o t'a bali ka kɛ min ye i ka dɔn cɛsiri kɔni caman kɛra i ka dɔn belebele ka bɔ siraba lakanabaliya la nka n'a ta bɛɛ lakanabaliya a dun bɛ senna ko ye ko nin ye camion bɛn dɔ ye min ni ale taara ka boli laban i ka dɔn k'a fɔ ko pɔnfa de o kɔrɔla la i ka dɔn ko min ye a ka boli ye
a kun cɛra o yɔrɔ la Yusu ko an bɛ don min ko bi tile de ti bɔ k'a bin fiyewu i k'a dɔn n'i m'a mɛn ko sirabakan kasara cɛjugu dɔ kɛra n'a ma kɛ Bamakɔ a na kɛ an ka taa ka segin sirabaw kan a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bakini fɛ bolo la cogo min a bɛ k'a numan fɛ bolo la o cogo kelen na nka fanba ye i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛn sen naaniw ani sen filama bolifɛnw ye k'a fanba y'o ye nka olu fana jɔda ka bon sirabakan kasara in a tigiya la kosɛbɛ min ye i k'a dɔn Alpha So ye Alpha So ale a ko i k'a dɔn ko bakurunba la n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'a y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ siraba sariya bonya a ɲɛ 40 ma ka siraba sariya k'a matarafa ka ɲa k'i b'a ye k'a fɔ ko sirabakan kasara ko belebele de bi bɔ a la wuli ka jɔw dun maa ɲɛmaw y'o caman kɛ cogo min na i k'a dɔn belebele bɛ se ka bɔ a la ko min ye sirabakan kasara ye nka hali bi an bɛ yɔrɔ min ko bi maaw de bɛ siraba a matarafabaw yɛrɛ olu yɛrɛ de ka i k'a dɔn sababu caman ye sirabakan kasara a waleyaliw ye ko siraw kɔni tiɲɛnen o fana ye tiɲɛ ye nga min ye k'a dɔn sirabakan kasara fanba gulonnen tɛ siraw la dɛ sariya batobaliya ani k'a dɔn dantɛmɛ walew fo ka taa se mago tɛ kolaw ma olu bɛ k'a dɔn sirabakan kasara siraba a kasara caya kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye siraba yɛrɛ sariyaw bato a ɲɛ 40 ma i bɛ fama ka i k'a dɔn kasara ko kuma mɛn nka ko gɛlɛma yɔrɔ ye min an bɛ don min ko bi maa ɲɛmaw i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wele minnu ɲɛsinnen don siraba a sariyaw lakilenni koɲɛw ma u k'u jɔ i k'a dɔn jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la hali bi ko ye n'u m'u cɛsiri ko dunun kala ta u ka baara a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye o kumana ko yaasa belebele ka bɔ sirabakan kasara la hali bi an ka taa ka segin sirabaw kan siraba matarafabaw ko wajibi u k'an ka sariya bato wa olu k'a dɔn k'a fɔ n'u m'a bato hali bi i k'a dɔn k'a fɔ kɛwale o bɛ taa wolo nibɔ la nibɔ dun y'a banpewu de ye Yusu i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye maa caman bɛ yen olu ka fiɲɛ siraba kan o ye boli dantɛmɛ ye ko excès de vitesse boli dantɛmɛ dun na ni bolifɛn a ye konifitinin kɛ ani a kɛ kɛɲɛ a si tɛ kɔrɔya si ye bolifɛn faga ka bon anw ta ye koyi kana filɛ k'a b'i bolo kana filɛ k'a b'i bolo k'a tɔnɔ min dɛ nka n'a ko k'a b'i tɔnɔ min don o don i wasiji bɛ dɔ bɛ dɔ sɔrɔ n'ale ko a b'i tɔnɔ min i wasiji dɔ bɛ dɔ sɔrɔ koyi a ka girin an ma o kumana ko boli dantɛmɛ n'a ko k'a bɛ ko nin kɛ a b'i karaba ko o bɛ taa wolo i k'a dɔn kasara cɛjuguw la siraba a sariyaw matarafabaliya i b'a ye k'a fɔ Yusu ko caman bɛ a la donninbataw ka donni dantɛmɛta ko surcharge jango maaw bɛ i k'a dɔn bolifɛn kɔnɔ donni fana yangale do i b'a fɔ ko kulu fɛn min o bolifɛn kelen kunna o dantɛmɛ jɔsɔ adamadenw yɛrɛ don bɛ k'o ɲɔkurun sɔɔri a ko o fana ye dantɛmɛ ye minnu bɛ se ka wolo sirabakan kasara cɛjugu la ayiwa ko o misali dɔ dira an ma jumadon o kɔrɔ jumadon janvier kalo tile 8 2021 san in na ko min ye bamakɔkaw ye i k'a dɔn k'u ye fɛn y'u ɲɛ la sirabakan kasara cɛjugu dɔ don camion bɛn dɔ o camion bɛn ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a na kɛ a y'a tigi kɛɲɛ pɔnfade o masurunyaw la o kumana a taara i yara Yusu a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen bɔrɔ minnu tun b'a kɔnɔ fɛn minnu tun bɛ bɔrɔ kɔnɔ olu bɔra ka cɛri siraba kan ka maaw ka taa ka segin senna sumaya fo ka taa fɔ a to ten maa 4 olu kɔni banana nka i k'a dɔn k'a fɔ Yusu min ye seerew ye o dɔ tun bɛ kɛnɛ kan ye a dɔ la min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaa fana ye n'ale i k'a dɔn finitigi lakana tigilamaw polosiw olu ka maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Ibrahima Kase n'ale i k'a dɔn chef de service ye min bɛ sirabakan kasara o kunbɛnni baaraw ko fɔ agence nationale de sécurité routière n'o ye ANASER ye ale ye o maa ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni i k'a dɔn u ye ɲininkali ta k'a tɛnku ale la u selen kɛnɛ kan ye min ye Alpha So ka fɔ ye ɲininkali tɛnkun ale la waati min a ko ale yɛrɛ kɔni filɛ kɛnɛ in kan waati min na ayiwa ko a jatigɛ bonyana n'a kasara ye a jatigɛ bonyana n'a bɔnɛ fana ye ko maa 4 kɔni banana ko nka k'u ka bananda man jugu ka so hakɛ la maa n'i ma to a ko la k'o y'a kunnajayɔrɔba ye k'o ye ala tanu ye ayiwa min y'i k'a dɔn k'a fɔ ANASER maa ɲɛmaa ka fɔ ye a ye n'o ye Ibrahima Kase ye ale ye i k'a dɔn cakɛda ɲɛmaa ye min bɛ sirabakan kasara o koɲɛw kunbɛnni ko fɔ ANASER la Yusu a ko o k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔw kɛ nka a kɛbaa ye i k'a dɔn finitigiw ye n'o ye polosiw ye olu kɔni bɛ ka i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw boloda cogo min na u bɛ se k'a dantigɛ k'a fɔ sirabakan kasara in a sabu jugu yɛrɛ bɔra nin na bolifɛn don sa wa bolifɛn bolibaa ka i k'a dɔn fiɲɛ don sa wa ko fɔ o sɛgɛsɛgɛliw ko o sɛmɛntiya ko kɔlɔsiliw kɔni kɛra ayiwa k'u bɛ dugawu kɛ banabaatɔw ye ko ala k'olu ka bana da o ko ala k'u basi ayiwa Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko protection civile k'u fana ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ o cɛsirila ninnu taara i k'a dɔn kɛnɛ kan ye ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya kɛ banabaatɔw la k'olu ta ni k'u ɲɛsin i k'a dɔn kɛnɛyaso ma u taara ni olu kɔni ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn kunnafoni ye o kɔni o de bɛ ci hali bi maaw ma ko min ye bolifɛn bolibaw ye
a ka ja remorku camion ka taa se k'a dɔ bolifɛn gurinbaw ma k'u k'a lajɛ n'u donna duguba kɔnɔ ka ban u ka bolifɛn senna sumaya boli yɛrɛ dantɛmɛ man ka tɛmɛ min kan o ye kilomètre 50 ye lɛrɛ la 50 km/h e man ka tɛmɛ o ka cogo si la min ye bolifɛn senfilatigiw ye moto sennamatigiw ko ninnu fana bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sira bɛ yen mun bɛ sensen da ma ni ɲɛma ni dakojuguya tɛ mun de bɛ taa jɛden bara la dɛ o kumana ko mun bɛ ninnu se ɲɔgɔn ma sennama bolifɛn sen fila nin bɛɛ tɛmɛsira b'a dan ma bolifɛn sen naaniw tɛmɛsira b'a dan ma nka o n'a ta bɛɛ ko diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ ninnu de bɛ dorogo ɲɔgɔn na ka t'o kɛ sirabakan kasara ye o kumana ko an bɛ se ka fɛn dɔw bali ko min ye k'a dɔn nin ko ninnu ye ko an ka bɔ ninnu kɔnɔ ten sa an ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ an yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ an ladamu fara an bolo da la an ka sirabakan taama olu sen fɛ bamakɔ kɔnɔ yan ani mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko camion ɲɔkurun sɔrilen don fo k'u kuma jɔ maaw yɛrɛ don b'a kɔnɔ k'u ɲɔkurun sɔri wa k'o ye ko min dogolen tɛ bamakɔka la cogo si la wa polisi bɛ polisi la olu minnu ye siraba a kow lakilenbaw ye ko olu dɔw fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye k'u ɲɛ tugu a kan k'a bila ka tɛmɛ a bɛɛ tɛ dɛ nka dɔw b'a kɛ nka u b'a kɛ mun kama buruburu nɔfɛ ko k'a bɛ kɛ buruburu nɔfɛ ko de kama buruburunin o kumana ko buruburu o nɔfɛ ko de don n'o ye warimisɛnnin nɔfɛ ko ye o kumana ko nka alors k'a ta sɔrɔ ka bila a kun a maa diya i k'a dɔn bɔnɛ ka bɔ a la ɲɛfɛ ye maaw ka to nka ale ta ni b'a jufa kɔnɔ ka ban salamu fatiya o kumana ko maaw fana bɛ yen olu b'u ɲɛ tugu de ko kan k'a bila ka taa o wele de bɛ da i k'a dɔn maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka wele ɲɛsin olu ma nin ko masina minnu b'an senkɔrɔ an ka maaya la 2021 san in kɔnɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ belebele ka bɔ sirabakan kasara la nka a ka kɛ ni sariya batoli ye wajibi siraba matarafabaw kan k'u ka wuli k'u jɔ dɛ ɔhɔ ko yaasa nin ko in yɛrɛ hali n'a ma ban sa belebele ka bɔ a la Alpha So nin ye so nin ye ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon boli don mais Moro minnu bɛ mɔgɔ dribbler 3e pont mototigiw ka yɔrɔnin ni ɲɔgɔn cɛ ko mais denmisɛnnin dɔw bɛ na ani motobolitigi dɔw bɛ na mais fo k'i dribbler cogo sugu dɔ la olu ka teli ni avion ye koyi mais i ka taa dɔɔnin k'a sɔrɔ taayɔrɔ t'a dɔw la girinba den gansan dakun t'i bolo i tɛ ko kunna ni kotigi man di k'u bɛna tɛmɛ vara yɔrɔnin ka dɔgɔ an ka taa dɔɔnin a caman ye tanga ci ɲɛnabɔ ka n'a ye a bɛɛ tɛ moto tigi yɛrɛ ye walayi wa u bɛ sɔrɔ ka t'u fereke maaw la ye ni dun binna o yɔrɔnin na tɔ minnu bɛ kɔfɛ moto b'i kari-kari e yɛrɛ i kunna ka diya i kunkolo kana pieds sɔrɔ ala ka bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma amina rabi ayiwa i kɔni tɛ bin ka wuli o k'e ma joli ko o ti kɛ o ti kɛ dɛ i bɛ joli kɔni ko i b'o ko o tɔ fɛn fɛn bɛ kɔfɛ sa o bɛɛ bɛ jɔ fo aw ka ayi ni dɔw fana telibatɔ ye aw bɛna don aw la dɛ olu bɛna suru aw olu fana bɛna don aw la nka ni minnu ka kegu kabulu b'a garakasalen ɲɛfɛ olu b'u sen da fɛrɛ kan ka u yɔli ka n'u jɔ ka sɔrɔ k'u bolo kɔrɔ ta kɔfɛ maaw ye ko kasara bi a y'a jɔ o bɛɛ bɛ kɛ a y'a jɔ nka o n'a ta bɛɛ i b'a sɔrɔ karatɔ kelen ni nɔ ye nin bɛɛ n ko karatɔ de b'a ka ko kara jɛnsɛn bɛɛ ma a b'a jɛnsɛn bɛɛ ma bɛɛ b'i ta sɔrɔ a banna nin ye kɔlɔkɔlɔ ko ye wa u bolifɛn bolilabaw ɲɛna k'ulu de bɛ se moto la ni bɛɛ ye a banna denmisɛnnin ani katakatantigiw fana ka 3e position ko katakatani sira ka ɲi mobili parce que ale ye mobili de fourgonnette b'a fana na karasɔrɔ t'a la nka ni sira koronna dɔrɔn ale bɛ kɛ moto ye sabu mototigi yɛrɛ ale yɛrɛ sigilen don fɛn ni min kan ale b'a yira k'a tɔ bɛɛ de ye o k'a bɛɛ y'o ye o ma détente don dɛ katakatani kɔni ye dibolo fasi de ye ni sira fɛrɛlen ye mobili don ni sira koronna moto don voilà comme ça voilà u ka taa dɔɔnin ani minnu bɛ yen n'olu bɛ mais Moro mototigi ninnu moto taxi ninnu fana Moro an bɛ jamana tɔw la o fana tɛ découragé ngɔyɔ la wa casque 2 b'u bolo casque mais olu kelen bɛ casque don i b'a sɔrɔ Mali la cɛ ko bɛɛ bɛ kɛ Mali la casque bɛ moto bolila la casque kelen gulonnen don kɛrɛfɛ kɔfɛsigi t'a don munna a b'a don pourquoi o ma n'ale binna ale ɲin tɛna kɛ accident mun n'ale binna ale kunkolo tɛ dugumala sɔrɔ moto bolila de kunkolo b'a sɔrɔ Allahu akbar o ye kelen ye wa maa si bɛɛ kɛ mɛ k'a kɛ taxi ni moto b'e bolo sisan i bɛ gilɛni ɲini dɔrɔn ka bigi kɛ k'a sɛbɛn a kɔ ka taxi dɔ b'i tɛmɛtɔ signalé i b'a ta mais Moro n ko mais u kɛlen don k'a kulu dɔw bɛ yen olu sigilen don labɛn ko juma tɔw bɛ ka olu de lajɛ dɛ k'u fereke olu sen wa u kana sɔn o ma dɛ parce que minnu bɛ l'impôt ni a taxiw sara wa nin bɛ taa k'an bolo dan yan minnu b'a taxi gouvernement k'a sɔrɔ nin de y'a lakilen waati yɛrɛ jɔnjɔn ye a ma taa ka dan kɛ fɔlɔ dɛ nka an b'an sigi k'a lajɛ hali bandi bɛ don taxi la k'i ta ka t'i ci k'i bɔ k'i bolofɛn bɛ minɛ ka taa nin i bɛ nin sigi wallahi n'a ma lajɛ ɲɛma joli la u bɛ taa k'a bolo da n'a ma lajɛ wa anw b'a fɔ ye a tɛ don ba la
sangele zanfla ibna ya ko be wala ko nunu ya fo ko nunu ya fo de ngamuna te wuli ka ministre be atin domine ne o mɔgɔ fila ka casque don mɔgɔ si kana sigi kɔfɛ ni ma casque don ni politique ye ki minɛ kelen kabe Amadu Kufa ka jɛkulu ma sigi anw ye wele da yan ko Amadu cɛ dɔ be ko Amadu Kufa ngo ko k'a bɛna jɛkulu dɔ sigi ngo kana to kulu nunu ka sigi an y'a fɔ yan dɛ nga filɛ bi kulu in sigira k'o kɔkɔ k'o kɛ keye fo k'o kɛ kamana gan y'an bolo bi wa yɔrɔ an ye Marcelin Jegere fana ka kuma fɔ yan an y'o fɔ a mɛnna a tɛmɛ an y'a fɔ an ma lamɛn de an ma lamɛn mais Marcelin Jegere fana danamasaw kɛlen k'a fɔ ko k'a gɛn ayiwa baasi Marcelin Jegere fana taara mɔgɔ dɔw ɲarɔ ka taa mɔgɔ dɔw wele olu ka bɔ an bɛ sa Marcelin Jegere nɔfɛ ale Mali le y'o k'ale b'a jira ko mɔgɔ b'a kɔ danamasaw min ye k'e se yan danamasaw fana tɛ mantan ye koyi fa k'o de bila kun a banna ko de nka danamasaw fana tɛ mantan ye a banna ali Bagineso olu tɛ mantan olu wallahi Amidu Jimde n'a ka jama ni Jimde n'a ka jama ka ca a banna danamasaw de tɔgɔ bɛ da la i taara olu cogo la olu ko k'u t'i fɛ k'i ka bɔ yen o sera i ka jama labɔ Ala k'an kunnaja muru an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ Soir de Bamako Soir de Bamako a bɛ k'a dɔn donsow olu ni a bɛ k'a dɔn min ye bandi zarmew ye muru yɔrɔ dɔ bɛ Yelimani Kirane muru yan'o cɛ sa min ye a bɛ k'a dɔn an ka terroriste minnu bɛ yen an ka wolomasiri tabaw k'u ye a bɛ k'a dɔn o maa caman minɛ muru a bɛ k'a dɔn ka tila u ka atelier dɔ tun bɛ yen n'o ye État islamique ye olu ka atelier dɔ tun bɛ yen muru olu tun bɛ maramafɛnjugu de dilan n'o ye min ye an ka wolomasiri tabaw k'u ye o yɔrɔ da kolonci k'o filɛ kolonci très bien ça Ala k'u dɛmɛ baara la ani moto caman u y'o fana minɛ Ala k'u dɛmɛ Ala k'u bɔ janfa in kɔnɔ Ala k'u bɔ janfa in kɔnɔ Ala k'u dɛmɛ ale an ka wallahi an ka wuli ko n'an ma wuli k'an bɛɛ n'a malo an bɛna malo an kana malo wala an di malo Ala kana malo Ala kana wolomasi tabaw malo a banna Ala kana jaw la sa an malidenw an bɛ sa u nɔfɛ wa janfa bɛ nin ko la Ala ka janfa in kɔnɔ fara amina rabi Ala ka nin janfa in kɔnɔ fara o ma bɛ k'an ka surasiw janfa Allah ma bɛ ka janfa sira ta ni Mali ye wallahi billahi k'a dɔn an ka surasiw de bɛ baara la olu de b'u jeli di k'o ni di Ala ka janfa in kɔnɔ fara Ala k'a t'u da i b'a fɔ a kɛra soden ye a kɛra kɔkanma ye Ala ka janfa in kɔnɔ fara amina rabi k'a fara tiliga dere fɛ diɲɛ ka b'u kalama seere t'u la Ala k'o k'an ɲɛ a ka Ala kama an ka taa moro ni hakili b'a la Elize Ndaw moro a bɛ k'a dɔn chef d'état-major gardiw moro olu ka maa ɲɛma k'ale wuli ka jɔ min kɛ a bɛ k'a dɔn ka t'i ɲɛ da a ka turubuw kan moro a k'o ye galabu don la a b'u galvaniser k'a dɔn a y'u galvaniser moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ministre la défense i k'a dɔn awa min ye colonel Sadio Kamara ale fana ye wuli ka jɔ min kɛ ni ka taa a bɛ k'a dɔn min ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko an ka surasiw ka base de bɛ yen i k'a dɔn awa min ye k'a taara min ye a bɛ k'a dɔn kɔrɔnfɛla a ye a bɛ k'a dɔn Sikaso kɛ muru donna nataw la k'a na wuli ka jɔ kɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ o y'o taama min kɛ i k'a dɔn ko Sadio Kamara min ye a ka taama ye muru ko a bɛ k'a dɔn k'a faamuyana wolomasiri tabaw fɛ k'a ye galabu d'u la n ko Asimu fana b'a sen kan Asimu kɔni an y'o de f'u ye o kana sigi bureau kɔnɔ ka taa a banna ministériya in t'a tiɲɛ koyi ayi an ye Idrisi Déby ye kɛlɛ kɛnɛ k'a ka kɛlɛ ton ta a banna o tun ye président de la république de wallahi f'u y'a kɛ maréchal ye awɔ a yɛrɛ ka taa kɛlɛ ton ta a ka berenin b'a bolo ale ka berenin tɛ bloc ye dɛ awɔ u ye anw nɛgɛ yan ka berenin tɛ kɔni tɛ dalu ye ayi o ye général berenin de ye berenin a ma fɔ ko dɔn ko don san ko n'i kɛra général i bɛ berenin de ta n'a ka di i ye n'a ma n'i ye i bɛ berenin i b'a to yen voilà moro ni a k'a dɔn ko ni kɔni ninnu fila ka taama k'a galabu don an ka wolomasiri tabaw la dɛ moro a k'a dɔn n'o bɔra yen i k'a dɔn Kirane Yelimani min ye an ka banbaci dɔw o a bɛ k'a dɔn olu de wuli ka jɔ kɛ muru ka taa don tufin dɔ kɔnɔ yen nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka donsow de wuli ka jɔ kɛ min ye ka taa dangari ninnu na ka fasa baw la i k'a dɔn awa min ye an ka donso kelen o ntanyana nka min ye banbaci ye olu maa fila u y'olu fa ni ka tila ka caman jogi wa caman yɛrɛ fana bolila dan sɔgɔ sa ani kosa ani ta ani gonya ani ŋaɲa ani sisi ninnu ni Marjara Kanaba kɛnɛkaraba ye donso ye koyi ayi mun micro donso taa jila ni barama binna sisan n ko micro donso i bɛ soso dɔnko la cogo di Marjara Kɛnɛkaraba ye micro donso di radio Bɛnkana Madu Fane so donso ni kungo donso don a banna ale bɛ taa kungo la dɛ a nana ngoloni kama Saba Dramane Alu Kɔnɛ ma a y'a kɛ naji ye k'a dun
ne ɲɛ ma lakalite i kɔni t'a fɔ k'a y'o sa sugu la ngoloni sogo feere yɔrɔ bɛ yan a nana golo ya ani ngoloni kama de na kɛnɛ ani golo nana a bɛ golo ta ka yaala mun na a bɛ golo feere yan a fa ye jakuma dun kana fɔ dɛ jakuma ni ngoloni yɛrɛ woro ma mun ni jakuma ye yan i kɔni t'a fɔ k'a y'a sa marabaw fɛ o e tɛ se k'o fɔ marifa ne ma fiye donso dɔw bɛ yen n'olu ko ko bɛna a tɔgɔ ye di bisini o de kɛ k'u bɛna woro d'i ma u bɛ taa ba de fa k'o golo bɔ a la n y'a to ala ma yarɔ i dan k'o gundo fɔ n ye n'o tɛ n kun da b'o la i ko ala ka maa fa dɛ ni marifa ne ka golo ni dun dɔrɔn i ye japan tugu dun ne dun dan bɛ fɔ ne na ala kosɔn ayi ne bɛ ka ɲininka a sera n'a golo ya ayi ne kɔni ma golo ye jɔn ko ala n tɛ nkalon tigɛ dɛ n ye ngolonin kama ye k'a bɔra n'a ye kungo la dara ka sama dun jakuma kama dun n y'a to ala ma n b'o f'i ye dɛ daki da kun ye i jakuma de daki a ma se jakuma moro min an ka dan sɔgɔ u ye aw ka dɔ ma kelen ɲɔgɔnna olu la maa fila olu kɔni fara aw ka dɔ banbancu la moro ko ninnu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye alamisa don janvier kalo tile 7 moro aw ka dɔ donso ninnu garila ɲɔgɔn na ko donso ye rapport ɲini olu bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ dugu a lamini donso moro u nana ka na aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ ka dangari ninnu na moro aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ aw min an ka donso moro yanni wolomasiri tabaw kana ko ninnu de tun bɛ jamana kumabɔ moro waati min na donso ninnu karila ɲɔgɔn na n'u bolila sa i ka dɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko donso kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye wele bila an ka wolomasiri tabaw ma ko awa o yɔrɔnin bɛɛ k'olu nana u bɛ ɲɔgɔn dafa o abada u bɛ ɲɔgɔn dafa nka ni y'a mɛn ko baɲangara yan fan fɛ k'olu bɛ ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma fo ka mugu ci ɲɔgɔn na o bɛ misi dɛ moro ninnu ta de y'a ɲɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan di ko patrouille de l'opération Saint-Toyala n kɔni to o kɔrɔ dɔn o bɛ sɔrɔ ayi u bɛ tɔgɔ da u ka wuli ka jɔ bɛɛ de la o bɛ tɔgɔ da moro ko c'est vite rendu a kirane k'olu kɔni sina ka girinka jɔ kɛ i ka dɔn awa min ye ka taa nin yɔrɔ bɛɛ dalajɛlen minɛ k'olu fana aw ka dɔn olu kɔni bi olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn awa min ye banbanci ye k'u nɔbɔ fɔta nka maa bɛ se ka fɔ alhamdulilayi ko kabini nin kɛra aw ka dɔn min ye dugukɔnɔmaw ye olu kɔni u bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu lafiyara moro ko aw ka dɔn ko les populations ont favorablement accueilli la rapidité et la présence des femmes dans leur localité. Ni janfa tɛ. Ni janfa tɛ. Cɛ tɛ farafinna min bɛ ka faamaw la sa. Wallahi. A bɛɛ n'ala cɛ. Don tɛmɛna an y'a ye o. An y'a ye. Nka janfa sen kan ti bɔ, namara sen kan ti bɔ. Wallahi. Nka janfa kɔlɔn senbaw. K'u ka sen ka fɛrɛ dɛ, k'u suru don bɛ na. Wa k'a bɛna taa sira man ɲi nka k'u kɔni sera joona k'u bɛ se k'o foli la tuguni. Faama. Ala k'an kunnaja. Ala k'aw ka faamaya ji di. Nin sɛbɛn in an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko soir de Bamako. Tabarikala nin y'an nisɔndiya dɛ. Awɔ. Wolomasiri tabaw ni finitigiw mana se ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn. Npogo kɔrɔ kelen bɛ don bamaji caman na dɛ. Wa ɲɛ b'a la cɛw tɛ koyi u ka kɛlɛ ye jɛnna de. Awɔ. E ma ye tufin bɛ kira ne ye nɔ donsow ye ko kɛ ye. A banna an bɛ min fɔ. U ka t'u bɛɛ wɔgɔ bɛ ka bɔ tu ninnu kɔnɔ. Anw jigi y'an ka faamaw de. A bɛɛ n'ala cɛ. An ka surasiw ye. Sɛpɛli. An t'u labila maa ye. Fɔ jɔ don. Wa maa o maa bɛ yen k'i ye duguden ye. Awɔ. N'i y'a ye k'a fɔ ni fiɲɛ bɛ nin yɔrɔ la. A fɔ. A wele k'a fɔ. Awɔ. Kana siran. Ayi. Wa an t'u nɔ bila fɔ jɔ don hali jɔ kɛnɛ k'an t'u nɔ bila. A banna. An b'aw kɔ. Ala k'an kunnaja. An b'u kɔ cogo min. An bɛ taa sugu la ten. A banna. An ka taa Abilaye Mayiga fana fɛ. An ka taa Abilaye Mayiga fɛ. Ɔ bɔ ye sitigi ka wasa ye. A ko Abilaye b'i sɔn ka ɲina k'a y'i sɔn ko ka tila k'i sɔn. Ba fi ɲɛna. O ye sɔnni da yɛrɛ. O ye fonisɛrɛya dan de ye. O ye fonisɛrɛya dan ye. Rasakanisation. Nin y'an kɔrɔkɛ koyi. Mɛ taa k'a b'i sɔn ka ɲina k'a fɔ k'a y'i sɔn ka tila k'i sɔn. A barika la. Tabarikala. Groupe commerce. Ko Kamega. Moro. Janginɛ. Bɛnkɛ Janginɛ. A y'a kɔrɔkɛ ka banni f'i ye kɔni. Bɛnkɛ Janginɛ. Janginɛ Jara. Janginɛ Jara radio. Ayi an baarakɛ ɲɔgɔn don. Yɛrɛ ko. A m'o fɔ n ye. Moro a kɔrɔkɛ kɔni o ntanyana. A kɔrɔkɛ yɛrɛ Zumana Jara. A bangena san 1960. Moro min ni Ala sɔnna ma. Inchallah. Kaɲatan. U ye janaja bɛɛ lajɛlen kɛ. A kɛra Jalakɔrɔji. An b'a fɔ Janginɛ Jara ye. Ko Ala ka hinɛ an kɔrɔkɛ la. Ala k'a da yɔrɔ
nɛma ya rabbi moro jangne jara ale ya radio so tigi an barake ɲɔgɔn ali kosara ina a nana ka radio so calendrier di ama ay bonya a y'a da an kan ale kɔrɔkɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka foli ba ye kosɛbɛ a ka radio a finiw bɔlen fana Yusu a y'an sɔn a finiw fana na moro ani an barakɛ ɲɔgɔn n'o ye Seydou Traoré bamanan ye ala ka hinɛ bamanan ma ɲa min ko a kɛr'o ye dɛ ala ka hinɛ bamanan na wallahi ni ala ye min kɛ Yusu ka kɔ fana ɲɛ i ka dɔn Dawuda Mɔdu Kante ale fana min ji dɔgɔyara o ko yɛrɛ bɛ dɔgɔkun 2 bɔ fɔlɔ la o kumana saya ni famane y'a ma a bɛ bulonda wɛrɛ de la an bɛ dugawu k'an cakɛ ɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye a banbaatɔ kɔrɔlen ni kura ya rabbi ala ka lahara sɔnsumaw bɛɛ ye Seydou Traoré bamanan i ka dɔn a fana ka baara tun ye ni kunnafoni laseli ye i ka dɔn ngaraba kun don ale ni i ka dɔn an dɔgɔkɛ n'an balimakɛ n'o ye Dabaw ye olu de tun b'a kɛ jɛkafɔ la a kun tununna taara furakɛliw la ala tun ye i ka dɔn fataw k'a ye nka Yusu ka dɔn maaw tun bɛ ɲininkali la Seydou a ka ko bɛ cogo di min ye i ka dɔn ala diya a y'o kɛ ka bɛn ni kununko ye jɛnajɛw fana kɛra kunun wula tile waatiw la an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye inshallah mura ma fɔ jangne jara ko an kɔrɔkɛ kɔni kan da ne na k'an bɛɛ lajɛlen dusu kasi mura ne tɛmɛ ni kunnafoni ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye nka i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni n'an b'a ta an bɛ indépendant ta ni indépendant ta Yusu i b'a ye bengani o kɛra i k'a dɔn ka ɲɛsin feerekɛyɔrɔ dɔ ma u ko min ma ko alimentation o kɛra Misabugu o kɛlen kɔ wa benganikɛlaw hali n'u tun y'a dɔn u kan'a kɛ jama bɔra ka wɔyɔ o kumana u ye kelen minɛ ko o b'a de bɛ wolo i ko fɔ k'o bila su bila yɔrɔ la finitigi minnu bɛ yen n'o ye lakana tigilamaw fana ye n'o y'i ka dɔn 13e arrondissement maaw ye Yusu olu fana i k'a dɔn k'a fɔ olu ye filanan u y'o fana minɛ k'o cɔmi Yusu ni cɛ fila ka boli a kuncɛra nin don kofɔlen in na fɛn min ye commissariat de 3e arrondissement ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ i ka dɔn o bɛ yen n'o y'i ka dɔn Sidi Mayiga ye n terikɛ don n dɔgɔkɛ don i ka dɔn Monpara commandant Sanogo ale fana bɛ yen an bɛ fama kuma min Mulayi tun bɛ yen nka o fana tun taara pankuru jigi kɛnɛ na o kumana an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye 13e na ye Yusu o ma commissaire divisionnaire min bɛ yen n'o ye Ibrahima Togola ye ale ye n'a ka cɛdenw ɲɛ tɛgɛ kɛ maa dɔ la ka bɛn ni jumadon ye janvier kalo o tile 8 i k'a dɔn binganikɛla tiɲɛnikɛlaw don bandiw k'a dɔn ko malifara o y'a tubabu k'a dɔ ye Yusu k'a dɔn k'a fɔ u taara bin alimentation dɔ de kan alimentation min ni o b'a k'a dɔn sira kan n'o hôpital du Mali o sira ye Misabugu kɔnɔna la Yusu a bɛ sigidaba 6nan kɔnɔ Bamakɔ faaba la yan nɛgɛ ɲɛ 21 waati alimentation i k'a dɔn u taara ka taa maramafɛn banba i k'a dɔn o tigiw la u tun bɛ Jakarta la u cɛ 2 maramafɛnw b'u bolo ayiwa Yusu i k'a dɔn k'a fɔ u taara bin maa min kan o ka jigitigɛ kule o y'a to jama bɛɛ bɔra ko in kalama sabu o b'a sɔrɔ maaw ma da fɔlɔ o ye jigitigɛ kule min bɔ wa Yusu o jigitigɛ kule sabula jama bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa o kumana i k'a dɔn bitigitigi u nana dɛmɛ don a la maa fila ninnu u ye moto ta o kumana k'u bɛ boli ka bɔ yɔrɔ in na u ni jama u k'a dɔn olu de bɛnna jama y'u nɔbɔ o kɛni kɛra boli ye boli damandan jama wɔyɔlen b'u kɔ o kumana a ma ɲa min kɔ min sigilen bɛ moto kɔfɛ u y'o sɔrɔ o kumana u y'o o minɛ sanni ka tili daw kan min bɛ bama bɔ ji la Yusu o kumana tɔ kelen dɔ ale fana y'a fisaya taama ye sen tɛgɛ ni ko laban ale b'o boli la waati min o jigitigɛ boli la ale fana n'i k'a dɔn 13e maaw ka patrouille sina ka bɛɛ ten ɲɛŋuɛ olu y'o ye waati min na olu ye i k'a dɔn nɔbɔ a ye mugu dasi daminɛ sabu maramafɛn b'a bolo n'a y'a dasi polosiw b'a dasi nka a ma kisi polosiw tɔɔrɔ ma sabu olu kɛɲɛko man ca u fɛɛrɛw ka bon Yusu u ye cɛ gɛnni ka taa tigɛ k'a ku ye a tɛgɛ kelen ko a ku ye o kumana commissaire divisionnaire Ibrahima Togola ale min ye 13e arrondissement a ma ɲɛmaa ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a ka polosiw ni ninnu ka i k'a dɔn muguci tɛmɛnen kɔ ni polosiw ye ni cɛ in cɔmi a cɔminen Yusu b'a minɛ kuma min ko i k'a dɔn maramafɛn min b'a bolo o y'i k'a dɔn ko pistolet mitrailleur 2 a bɛ fɔ min ma PM o 2 de tun b'a bolo kelen b'a bolo sakɔsi min d'an b'a kɔ la n'o ye sakado ye kelen b'o kɔnɔ wa chargeur bɛ fan bɛɛ fo ka kɛrɛfɛden bila a kɛrɛfɛ Allahu akbar k'a charger fo ka dɔ bɔ ka d'a kan e yɛrɛ ni Ala cɛ
tiɲɛ la e ma dɔn ko jamana in kɛra siran fɛ lakana minisiri Modibo Kone a ka wuli k'i jɔ dɔn a y'a sɛbɛ don dɛ n'o tɛ a ti ɲa dɛ o kumana Yusu i k'a dɔn k'a fɔ u y'a jɛɲɔgɔnkɛ minɛ waati min u ye i k'a dɔn ka ni maramafɛn 2 n'o ye pistolet mitrailleur o 2 u y'o minɛ a la kelen b'a bolo kelen bɛ sacoche kɔnɔ a kɔ la chargeur 2 fana bɛ o fan bɛ fɔ k'o ɲɔkuru jɔre Yusu i k'a dɔn polosiw u ye cɛnin yɛrɛ k'a farikolo bɛɛ lajɛlen dɔbi o dɔbi fana sen fɛ u taara bɔ pistolet automatique dɔ ka kopeya marafa 3 ma kɛ e yɛrɛ ni ala cɛ a bɛ nin bɔ min jula don wa marafa jula don wa marafa jula tɛ wolomasiri tabaa don wa ayi permis de port d'arme b'a bolo wa ayi nka e tulo bilen mana wuli a nɔfɛ sa jamana yɛrɛ wolodenw u b'a fɔ ko f'i k'o ta a bɛ bandi bolo u bɛ ka maaw fa a t'olu sɛbɛn t'olu bolo a t'a to an fɛ wa ministre de sécurité n'a ma wuli k'i jɔ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an t'a dɔn anw ti n tɔ ma dɔ sa nka anw t'a dɔn n'a ma ɲɛ ko a wala sɛmɛna ale kɔrɔ a k'a cɛsiri dɛ an b'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔni bɛ ça ne va pas awɔ o kumana ko chargeur 2 fana fa an bɛ fɔ ko ɲɔkurun cɔri polosiw y'a dɔbi ka taa bɔ PA kan n'o pistolet automatique ye o ye marque min ye o bɛ wele ko Beretta Yusu i k'a dɔn k'a fɔ min ye chargeur 2 ye o fana chargeur 1 ye o fana fa an bɛ fɔ ka dɔ mɔ ka da kɛrɛfɛ o kumana ko binganikɛla in u y'a sɛnsɛn sa ka taa n'a ye u yɛrɛ jab'a la n'o ye u ka commissariat ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ ma ka sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininkali busamisɛn ta ka i k'a dɔn binganikɛla in sɛgɛrɛ fɛn min i k'a dɔn a ka ko mana ɲɛnabɔ olu na sɛbɛn d'a kan ni ka taa di kiiri tigilamaw ma n'o ye i k'a dɔn tribunal de grande instance ye commune 6 kɔnɔna la yaasa olu k'a kiiri ni k'a kiiti o kumana min ye k'a dɔn ni binganikɛla ninnu ye u kɔni y'a waleya nka a ma ɲɛ u bolo a ma taa ka danga an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don Moro ala k'an kunnaja min ye an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta o y'an kɔrɔkɛ ka gafe ye o ye fokisi aw k'a dɔn n'a fɔra k'an k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la ministre la bi i ka dɔn n'an y'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye ko a lanterne rouge du gouvernement Moro o ye jumɛn ye gouvernement o t'a kama ale ma kɛ gouvernement ka maa laban kɛ a ma laban kɛ ale de y'a la maa laban ale la maa laban min ye an ka minisiri ye minisiri a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko minisiriya kɔni bɛ di maa ma nka Moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn ko transition a taasira bɛ yen dɛ min ye i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko propagande min kɛra nin duwago in na k'o ye minisiri min n'u b'a wele ko Jɔnkɛ Jara n'ale ye ministre des affaires foncières de l'urbanisme de l'habitat Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bi ale kɔni k'a ma se ka maaw lasɔn cogo si la a ma se ka fɛn yira maaw la fɛn min ni maa a bɛ se k'i sɔnni sigi a kan Moro ko a dun bɛ yɔrɔ min na bi ko a ka cakɛyɔrɔ in a bɛ k'a dɔn n'o ye an ka soko a n'an ka sigida a bɛ k'a dɔn min ye o soko ye Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la sigida dugukolokow ye Moro tiɲɛ yɛrɛ la ko a ma se ka a k'a dɔn sira jira maa la sira min b'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin baara don n'i ye Jɔnkɛ Jara kɔni fɔ Moro i b'a ye k'a fɔ min ye maa don maa min n'an bɛ se k'a fɔ k'a to lɛnpo la k'a kɔni ye a k'a dɔn ca ɲumanw kɛ Moro ko yalima a nalen nin yɔrɔ in na Moro ko fɛn min bɛ yen logements sociaux ko ye Moro k'i k'a dɔn ko bilisa ɲaaminen don ɲɔgɔn na cogo min ko Jɔnkɛ Jara k'a ma se k'a k'a dɔn fura sɔrɔ o la Moro kɔni bɛ yen k'a dɔn a y'a lajɛ k'a bɛ réforme dɔw kɛ ni ka yɛlɛma kura dɔ k'o la Moro ko yɛlɛma kura k'o fana ma sira sɔrɔ dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn min ye jamana kɔnɔ Moro ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni jɛ a tɛmɛna impôt fɛ Moro ko a ye kɔni a ye nɔbila kɛ nka a filɛ minisiriso min na ko yalima a dɔn yɔrɔ b'a la wa yalima a dɔn fɛn b'a bolo wa yalima a dɔnni a k'a dɔn o siraw b'a bolo wa ko Moro i ka dɔn ko a fasiri b'a ko k'ale ma da o la fiyewu Moro n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka min ye yɔrɔ dɔw tun bɛ yen n'o ye foroba cakɛyɔrɔw ye n'o tun ye jamana ta ye Moro k'u y'o yɔrɔw feere cogo min na affaire bɛ Moro ne mana ye bi a mɛnna fo bɛ ka kɛ takabana étage an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ni fɛn digira ne la i bɛ ka tile la fɛn fɔlɔ o kɛra 2015 ou 2014 de Coupe du Mali ma se ka taa kabini Ala ye Mali da a ma kɛ ayi kabini Mali wolola Coupe du Mali ma taa nin ye ne tɔɔrɔ Moro ani u ye an ka n'i taara suguba la an ka trésor public ninnu ni ani tribunal de commerce tun bɛ yɔrɔ min na Moro ani douane ka
yɔrɔ kɔrɔ ye k'a bɛɛ feere ani énergie ka yɔrɔ kɔrɔ ye min filɛ nin ye ka ɲɛsin chemin de fer ma Modibo ye nin bɛɛ lajɛlen feere n'a sɔngɔ fɔri ɲɛna i bi sa est-ce que n'a sɔngɔ fɔri ɲɛna i bi kirin ka bi wa i bɛ nin de kalama n'o tɛ kalansoba min n'o b'an ka i k'a dɔn k'a fɔ dɔnni karamɔgɔw k'olu dilan ko INA o feeretɔ don voirie feeretɔ don ko indien dɔw bɛ na nɛgɛ baara ni fɛnw kɛ voirie Mali fɛn bɛɛ bi feere Mali yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ SA ye le Mali SA an ye nin de jɔyɔrɔ minɛ an ni jɔyɔrɔ dɛ e yɛrɛ ni ala cɛ jamana ka foroba ɲɛjɔyɔrɔ ni bolomada yɔrɔ maa kelen bɛɛ ka n'o feere sɔgɔmada kelen o ɲɛdɔya jamana ma dɛ ko ka bila ten an bɛ nin ɲɛɲini Amadu y'a faamuyali min kɛ so bulama dɔ bɛ yen Amadu m'o feere maa ma dɛ abada a y'a dilan ne k'a fɔ k'a bɛ kɛ parking ye mobile min na gare la a dugumalaw bɛ kɛ boutique nka wari bɛ don jamana sugu kɔnɔna bolifɛn ko ma nɔgɔ a banna a kun kɛra sababu ye ko mobile tun bɛ boli ka yɛlɛ étage kan ka boli ka t'u jɔ fo étage sanfɛ mobile jamana dɛ fo étage sanfɛ Amadu tile la a banna hali mobile jamana a waati o yɔrɔ a jɔra faso de ye wallahi ko a musaka ka kɛ faso ka foroba wakan de kɔnɔ olu kun kan ka ninnu kɛ yɔrɔ ye faso k'a jɔ ka dɔw bila olu b'a jira a wari bɛ don faso kun k'a bɛɛ feere hali sisan an bɛ Siraba Kasara ko kuma min na n tɔgɔ ma filɛ nin ye Modibo Kulubali arbitre kɔrɔ don a filɛ artisan na n tɔgɔ ma ko tant que trottoir occupé don maaninfinw fɛ ko Siraba Kasara fana tɛ ban o fana tɛ tiɲɛ dɔ ye o ye tiɲɛ dɔ ye dɛ ni kumana dɔrɔn u b'a fɔ ko olu fana bɛ k'u dahirimɛ ɲini ko balo ɲini ni balo ɲini dɔ kɛra dɔ ka niveau sira ye o fana o balo ɲini damu ka dɔgɔn dɛ Modibo aw k'a dɔn logements sociaux o min filɛ nin ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko k'a dɔn aw min ye ko ministre kɔni bɛ ka kɔrɔtɔ ani bɛlɛkɛ lajɔ i yɛrɛ ka fɔ la Modibo ko yanni a k'a ka wuli ka jɔ ye to ko munna a tɛ aw k'a dɔn baara o sinsin ni ka tila ka baara jɛya min ye office malien de l'habitat bolo o kɔni ka nɔgɔ n'i y'o ko bolo o t'o bannen yan Modibo a k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye an ka bâtiment administratif minnu bɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen o affaire min filɛ nin ko affaire ko ma se ka ɲɛnabɔ cogo si la o ko ma diya maa si ma Modibo i k'a dɔn ministre Jɛnkɛ Jara i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko a gɛlɛyalen don a bi dɛ a bɛ se k'i cogo ministre so in kɔnɔ cogo min n'a bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛda ani jamana ka yiriwa sira ye ko bawo ko aw bɛ fɛn fɔ Mali la bi ko ni ye maliyɛnw ka hakɛ min bɛ maa ɲɛmaa dɔw kunna ko ni ye dugukolo ko ɲin bɔ a la a jɔ maa n'a janfa ko n'i y'o ɲin bɔ a la k'a tɔ bɛ bi dɛ o ye tiɲɛ dɛ maaw ka dugukolo de bɛ ka ɲagami yan nɔ foyi ti bɔ a la a banna miliyɔn k'a ci waraku la o bɛ taa n'o ye ten foyi a banna wala a kuma ti fɔ a banna nka dɔw ye setigi ye diɲɛ na yan dɛ wa min ye fasiriba ye Sidiya Jalo a ko tiɲɛ yɛrɛ la Fɔkisi kɔnɔ ko Jɔnkɛ Jara aw k'a dɔn ko nin ministre min filɛ nin k'ale ma d'a la k'a fɔ a na se ka nin ministre so in a na se k'a kunkɔrɔta yalima i k'a dɔn a na se k'a ka taa ɲɛ sabati Modibo yalima aw k'a dɔn jamanadenw ani maa ɲɛmaa minnu bɛ n'olu y'a bila olu mago bɛ jaabi min na nin ministre so in kan ko yalima a na se k'o di wa ɲininkali filɛ tɔ min bɛ sigi to min sigira fulakɛ ye to min sigi dɛ a b'a la Jalo Jɛri a b'a la tɛmɛ ni fasiri ye n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu i k'a dɔn waati bɛ sɛnsɛn na i ko musokɔrɔ kɔɲɔ walayi n'a ta bɛ fasiri tɔ bɛɛ n bɛ i k'a dɔn 26 mars ta nin ye i k'a dɔn tariku dɔ ye den min i k'a dɔn k'a fɔ n'a tɛ se ka lakile i k'a dɔn dakabana den lakilenbali a dɔ la Yusu o kɔni i k'a dɔn ka tariku ye nin ye k'a bɛ ɲini ka san 10 bɔ ɲɔgɔnko bɔ BT ale ye funangɛni ye funangɛni min n'i k'a dɔn k'a fɔ a dɔ la ko a dɔnnen don n'a ka i k'a dɔn wulikajɔw n'a ka cɛsiri ye ko homme d'affaires a sigiyɔrɔ bɛnnen don ɲarilama Yusu a y'i k'a dɔn i bolo da mana na ka muso kelen sugandi ka bɔ muso miliyɔn caman cɛla o tɔgɔ de ye ko FD ale fana i k'a dɔn k'a fɔ ale ye secrétaire ye kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ la Yusu ninnu ka i k'a dɔn k'a fɔ jɛ a dɔ la ko a kɔni a kɛra n dama fo ka na denjɛni sɔrɔ o kɔnɔ o den cɛmani i k'a dɔn k'a fɔ a ka di masa fila bɛɛ ye den fɔlɔ o kɔni i k'a dɔn sanubereni ye a ka di masa fila bɛɛ ye i b'a ye k'a fɔ den a dɔ la Yusu k'a dɔn i k'a dɔn den kɔni bɛ i k'a dɔn i n'a fɔ nu kɔnɔ si nka fɛn min i k'a dɔn jogojugu dɔ bɛ den na ala kɛn bɛ ka talibana de bila den na o talibana i k'a dɔn olu m'o dɔn joona nka tuma bɛɛ a ka maaw ka bilakojugu maa dɔ bɛ yen son tɛ nka a ɲɛ tɛna ye bilakojugu ye dɛ a b'a ta Yahudi ka tɛmɛ n'a ye klepto Jati
kleptomani i bɛ to ka mɛn han o yɛrɛ de fɔra kleptomani de bɛ den na suɲɛni bana tali bana kɔni Yusu ja o bɛ den na o ye jogojugu ye masaw kun t'o dɔn nka diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ den ɲɛ bɛ da fɛn fɛn ka bɔlɔn furancɛ la ani dukɛnɛ wɛrɛw la a b'a bɛɛ ta yaw ni kana u ka so o kumana i b'a ye k'a fɔ ko sɔgɔma ni wula maaw de bɛ taa ka segin na ninnu ka denbaya la aw m'an ka furusɛtini ye karisa kɔ yan wa aw m'an ka sabaranin sen fila ye yan wa aw m'an ka telekomandi ye yan wa hali min ye k'a dɔn k'a fɔ nɔnɔ buwatiw ye ko aw m'a ye nin den in kɔ yan wa don o don a na dɔ ta o na n'o ɲini so o kumana i k'a dɔn k'a fɔ masaw olu sɔrɔla k'a faamu k'a fɔ ko den jaja tali o jogojugu b'a la Yusu i b'a ye k'a fɔ den tuma dɔ la hali ni maa wɛrɛ ye tali kɛ a jalaki bɛ bin ale ka sabu i k'a dɔn dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye kini ye u ka taa n'a ye Fane fɛ yen Fane jɔ an ka donso dɔn fɛn na kɛ Marifanɛ tɛ yan an ka Marifanɛ yan dan sogo don ale b'o furakɛ o awɔ i y'a ye sa m'a f'i ye ko donsow ye senkolaw ye walayi kana tigɛ kɛnɛ garaba la koyi a fana bɛ se dɔ la koyi Jara kana tigɛ a la komi jara in yɔrɔ de bɛ ka e baale o de bɛ k'e baale ne y'a faamu o tuma Yusu i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa nin den de tora nin na o kumana ko hali ni a ma min kɛ ni tali kɔni kɛra ale bɛ jalaki sabu dugu wɛrɛ sɔnkɔrɔ ye kini ye ayiwa min ye masaw ye kabi ko in b'u tɔɔrɔ fo ka n'u deli den yɛrɛ dabolo la nka olu m'a kɛ jate jugu ye u y'a bila denmisɛnya minɛn kɔnɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko den in tora o la a dɔ la ko sanga ni waati nin ko ninnu de bɛ sen na u tora o la sa min ye denmasa fila in ye u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ de nana bɔ nin denko in na k'a sɔrɔ u ka sigi kun ka di fo ka maa wɛrɛw ɲɛ bɔ u fɛ madame ni mise sanga ni waati u bɛ ɲɔgɔn sama la den ka kow la fo janvier kalo tile 2 tɛmɛnen in na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a nana se yɔrɔ dɔ la i k'a dɔn fo cɛ tigɛ o sera muso ma ale ye muso bugɔ muso yɛrɛ ye tile bɛɛ kɛ kasi la kabi furu kɛra i k'a dɔn cɛ ma deli ka i k'a dɔn kumakan gɛlɛn fɔ a ma ɲɛŋunu tigɛ a ma danbere bɔ a ma den ci a den kan a ma gɔngɔli tɔrɔ a kun janko k'a bugɔ ko o de wolola nin na a ye muso in bugɔ muso in tilela ka kasi ɲɛji ma jɔ fiyewu a kɛra n da ye nɛgɛ 22 waati i b'a ye k'a fɔ cɛ n'anw y'a kɛ cogo cogo ni su tora ka ko an b'an ka kɛlɛ jigin so o de don dɛrɛ an b'a jigin so attention embargo ma ye ala kosɔn cɛ o ko tɛ ko wɛrɛ ko bɛ lankolon tɛ i bɛ négociation kɛ a dɔ la i bɛ accord parafé a dɔw tɛ kɛ kɔlɔkɔlɔ négociation ye dɛ n'o tɛ embargo wa dɔw tɛ kɛ kɔlɔkɔlɔ négociation CEDEAO f'i bɛ intervenant ɲini o tuma Yusu ko nɛgɛ ɲɛ 22 waati 22h i b'a ye BT ale nimisara ka bugɔli la a y'i magɛrɛ kɔ muso la k'o nɛgɛ ni k'o bɛrɛ k'a ka yafa ale ma dusu ye n kɛɲɛ sigi don nin bɛɛ b'a la o kumana a y'o nɛgɛ fo ka t'o dusu da waati min na o kumana ale y'a ka kɛlɛ jigin so nka a balala la kosɛbɛ cɛ ka nin kɛ a sɛgɛrɛ o kumana k'a dɔn u sigilan muso taar'i da o kan k'a dɔn k'a fɔ a hakili latigɛlen sa ni cɛ ka kɛlɛ jiginna so ale dalen o dilan kan dɛ a taara bɔ mun kan ye bese ale y'o bese ta fari yɔrɔ min cɛ n'a ka npogini dalen cɛ ɲɛna ko bese tara ale kama cɛ fana wulila sen tɛgɛ ni ko laban n'a a sen tɛ ɲini ka s'a tɔ na o kuma cɛ ye gɔngɔn wuli kɔrɔ ka kɛnɛ minɛ ale ɲɛna ko muso bɛna bese kɛ k'ale division parden a y'a ka npogini maloyama ye nin na koyi a y'a senfa kɛnɛ kan u ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan sigi la n'o ye luganse tɔw ye olu de bɔra sa ka sɔrɔ ka madamu kunbɛn ka madamu minɛ olu yɛrɛ ɲɛna ko kɛlɛ de don koyi madamu ko ala ko nin bɛ ka boli mun de la ko ne bɛna bese in de yira a la ko den in filɛ ka nin de fana ta ka na bila an si dilan kan yan cɛ ɲini k'a yɛrɛ fa jogojugu b'u den in u ka den in kɔlɔsi a ko k'ale tun bɛna bese in dɔrɔn de yira cɛ la ko ta dɔw fɛ yen dɛ a y'o ta dɔw fɛ yen ka n'o bila li kan olu t'o kalama muso de dalen li kan o ye bese in ye o de y'o ta k'a b'o yira cɛ la cɛ ye kɛnɛ minɛ o kuma Yusu jama ye muso kunbɛn waati min a ko k'ale tun bɛna bese in de yira la k'a fɔ nin fana ye den in ka talen dɔ ye a nalen don a bila an ka dilan kan o ɲɛfɔra waati min na i b'a ye k'a fɔ ko cɛ a yɛrɛ sabɛnna kosɛbɛ o kumana Yusu ko den in ko ja talibana de b'a la u b'a fɔ min ma ko kleptomane o kumana ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ cogo min na den a bɛ se k'a dabila a ma se min kɛ u y'a bila ka taa i k'a dɔn k'a fɔ a mɔmuso fɛ yen ko o k'a minɛ yen fɔlɔ o fana tɛmɛnen kɔ
Bouagari ka fola ko nin fana secrétaire do n'a ka patron ye directeur d'entreprise Bamako yan no aywa ko secrétaire do be ko o be ikado ka fo baral lay ko janvier kalo kile woro temene ikoro o chakero manyema ba ale dogo ke fana be o nyesine do bara yoro julaya ko nyanya boli mako directeur commercial ade tara kapta kuma dogo venga o ka bureau kono ka tara soro secrétaire de woro mbe ko joy ko shekli o kuma ali gari o to la o be mununu salo la do ke kembe ka kunlo mne kisigi ikado ka fo ina fo akunlo chitodu ko o flare abi ko flare cɛ donna waati min a ɲɛ dani ka a yɛrɛ jatigɛra fɔlɔ a ɲɛ bɛ dɔ kɛ sigilen la siyasi kan o kunkolo b'a bolo i ka sɔrɔ ale ka secrétaire o langolo bɛ yaala yaala la directeur ɲɛkɔrɔ k'a ko kumana nin ye mun ko ye ko nin ye mun kɛ wale ci ye a ka taa n'u ye kabano la ko dɔgɔnin ko k'ale yɛrɛ dabali banna koyi ko secrétaire donna yɔrɔ min k'o ye fini bila ko ka nin ko in de daminɛ secrétaire ko ayi dɛ ko kaba ale bi baara la yan ko kɔsadani in de la ko dɔgɔkɛ bɛ nin de wajibi ale ka diɲɛ don o don ale k'i wɔrɔ k'i munumunu o ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ misi ko sabu ko secrétaire dɔw kan ka gɛn ka bɔ baara la n'a ti fɛ a ka gɛn ka bɔ olu fɛ k'a bɛ nin baara de bolo da don o don ka sɔrɔ ka t'i sigi a ka bureau kɔnɔ o kumana k'a kɛn bɛ k'o wajibi ale kan cɛnin ko kalo don ko in balala la waati min ko kɔrɔkɛ mana ale kunkolo sɔrɔ a bolo wa ko a balakɔjugu ale la de k'ale y'a kunkolo minɛ k'i sigi ko yala ko ni tiɲɛ bɛ min ni filɛli bɛ fɛ ka diya i b'i kunkolo minɛ fana dɛ ayiwa a filɛ nin ye sa dɛ a banna Bouagari Sangare ko nin kuma tiɲɛ bɛ min o kumana k'a tiɲɛ dɔnbaa ye Ala ye nka ko secrétaire ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko janvier kalo 2021 san o laban na ko dɔw kan ka bila ko 2 bɛ bila a bɛ y'o la wa a tɛ y'o la wa yaasa ale ka kisi o ma o de kun nana ni nin ye ale ka fɔ la o kumana Bouagari Sangare ka nɔbila sɛbɛn no an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ an b'a caman ye dɛ latigɛ tɛ a banna mani ye si ma labɔli kɛ dɛ a banna awɔ Moro namu an t'a dan Babi Negamag ko k'a ka foli f'i ye a diyara n ye Moro min ye Yakuba Jabate an b'a fana fo ale bɛ baara k'an fɛ yan Sira Kamara Moro ale bɛ Buguni i k'a dɔn ko a bɛ dugawu don kɛ i k'a dɔn banbatɔw ye Moro ko k'a ka foli f'i ye dugutigi Tigana i k'a dɔn auto service pneumatique Moro an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale filɛ nin ye Medine Kura Moro n'o bɔra yen an ka directeur n'o ye Fuseni Siribe ko k'a ka foli f'i ye a diyara n ye ɲɛ b'a ka bataki ani waati n y'a ka bataki Siribe télé directeur do Gagny Kanté major k'a dɔn Beji la k'a bɛ dugawu k'an cakɛ ɲɔgɔn ye Seydou Traoré Bamanan ko Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma a ye Gagny Kanté ale ka dugawu y'o ye Fatim Thiam Fatou Thiam kanuba bado o kumana an ka foli bɛ Fatou Thiam ni waati in na a bɛ k'an lamɛn ayiwa n yɛrɛ to n'o ye Modibo Kulubali ye Alfitiri kɔrɔ don a bɛ artisanat an ka foli ba ye o artisanat kelen kɔnɔ Ibrahima Sanogo n'o ye mon parent ye n ka foli ba ye nin sanga in na ayiwa n yɛrɛ ye grand frère ani n terikɛ nin baarakɛ ɲɔgɔn Adama Fidel Keita i k'a dɔn k'a fɔ an ka foli ba ye ko Mali maa ɲɛmaw k'a lajɛ sa Adama k'a ye dɔ kɛ Kabu la ten sa dɛ n'a tɛna a ka carrière bɛɛ kɛ yen nɔ o kumana a ye dɔ kɛ k'u ka ɲɛ an ma awɔ u k'an terikɛ nin kɔrɔkɛ nin n jakɛ ɲɔgɔn a fana kan ka sana yɛlɛ sɔrɔ a ko la ten ɲɛma Alfuteni an b'a yɛrɛ fo ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jɛnɛbu Sisoko ye ka Jɛnɛba Sisoko fo ani Umu Dilika Kanɛ an ka foli b'o ye Yusu min ye Jérôme ye an yɛrɛ duwakɛ don an cakɛ ɲɔgɔn don Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ madame ye ale ye an sɔn denkuranin na ni Ala ka jɛ ye o den i k'a dɔn k'a fɔ k'an ka duwawu kɛ den ye ko tarata n'o ye sini ye ayiwa ko den ko a tɔgɔ na don a tulo la k'o bɛna kɛ Maɲanbugu ni Ala ka jɛ ye Jérôme ni min t'a dɔn Banu Sise ko don o kumana Ala ka den balo fa ni ba k'a lamɔ yarabi Ala k'a yelen ka an bɛɛ lajɛlen ta ye o kumana Yusu an bɛ foli kɛ i k'a dɔn Fuseni Kulubali fana ye ale n'a ka denbaya an b'u fo kabi Kati an kanuba ba don o kumana an bɛ foli k'a ye ni sanga in na Yusu Moro Basikina Keita Jangina Keita Gawusu Magaji Mala pièce an bɛ Gawusu Magaji an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Misira misiri k'a dɔn ale ka butigi pe Moro an bɛ foli lase Moro Sunturama a n'a furumuso an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kati Moro an ka gɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun bɛ Kati an ni dɔw cɛ san 30 Moro nka an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kati min ye Moribo Suntura ale fɛ Kati ni Ala sɔnna ma Moro an bɛ Suntura fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'an ka groupe bɛɛ lajɛlen olu buyaki japonais ka taa se ligiligi ma olu Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen Bouagari Keita Moro ka ani Dramane Dambele an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn awa i k'a dɔn Keita ka foli don ka ɲɛsin Madame Kuyate Nana Traoré ma Traoré la i k'a dɔn Nusa Koroni i k'a dɔn Kuyate an b'a fo Traoré la
ka foli kɛ i ka dɔn Mama Kuyate ale bɛ i ka dɔn ka fɔ min ye i ka dɔn ko ɲumani an ka foli b'u ye Awa Gafure ale ka foli do ka ɲɛsin u ma Moro wagati korona ni Ala ka jɛ Batamanga de Togo kosɛbɛ Badi an b'a fɔ n ko ni baara ni ɲuman kɛ o kan bɛɛ an ka taa ni Ala ka jɛ an bɛ yan bila